Bamera kadine pegala fala bamera ko wadini wa dona babe wale do la ilaha Siribe yo kiga bariga damele no kanona siribe fela kanu ke ngalade se kunu kanone ke bari kiga kanona bari kimbe bari kai ka wale bari kiga ke wale nyumana alae bari kai ka jigila kiga bariga so mani jigiya ina siribe de ke tota kaya kanu samandula tifu alae anale na bonya masagide kiye la ilaha illallah allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Shirbe Amba fa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kadri waqti hilati fadlu kun ya Rasulullah Shirbe ikalu yogona na dobo tele mangala ni mangona ngafo Musa eba fo sirike kona kama kwa anikile sheko kanu bade kudu ni jora dala namo akanu fe ba ye dala ni dona sokono namo iba akanu fe ni ya ayere iba do ko ayere kannedo bulbando bara arhamani ko inna akramakum inda allahi atqakum sigay silbe namo ikasse ko nugo dambele nana namo iye chemin kanu akofe kasori nyama daka silbe I dade ni chemin ga kanu kasori makma iye chemin kanu jira akofe kasori mai do mana janya chogo kanu febe kanu bi ikanu fe yoro nyini kana isori ka masaya ko maramayasa sirbe nenge mango kawla ke kawga kene bise ka lamine dondola namo jebe farala nyonga alkaba fle joro mina namo ko bi joro en boy ko ayoro korone do mokowla ko bi alkaba yelema namo jamana wala aywa bodo namo bebenaka maseka yere bo america mbolo namo nga analyse kero ko alkabati mogo kelen tay aywa ko ala ka sodo ka dabaka kama bela ko me ko anga jo ko anga shego do be Senegal namo amba wele na le nana amba ka hakilla nyini sigatala odo namo shego burama nyasa ye ministre ka bo Dakar namo kawlak kana jige en fait Saudi ala a jigene ako jabili keloma ako ali mabba al kaba bujele mo ko me ko ala ya jira ko al kaba nyeshi me yoro me mano e baitul mamuri ko na ya al kaba buje ga bo duguma yel ma be ta al kaba sigoro ma a nyeshi me yoro mano e baitul mamuru yel ma ko bi ke chuguti aywa babira al kaba chokole tora ala ni shego boranya shika kumaka ko ka kalande kele shego boranya siniya ka kisata ale yɛrɛ de ka ɲɛnɛmaya tɔgɔ de ko la ajabo min ye mɔgɔw kamana gango ye min ka ɲɛnɛmaya kamana gan bɛ mɔgɔw la ala ye fila mɔri min kɛ kamana ganfɛn ye ala ye fila mɔri min kɛ dabali banfɛn ye ala ye fila mɔri kɛ min kɛ kamana ganfɛn ye sidiki siribe mɔgɔw y'a ɲini yɔrɔ o yɔrɔ o y'a sɔrɔ a tɛmɛna yen nka a niveau tɛ belebele an bɛ kuma surunya ka dongili kalifa anga alhaji zikiri nuhu damelela nga sheku buranya shiga tama laba kera o do an ve segu sheku mahin wulila ka bo segu kata kati mi waliya noro la sheku buranya shi bolo kaulaka asegira
annana kana Sheku Mahibla ka demuso ta ka dam o dogoke noro ala no ye Sheku Mansouri ko ni noro inte Gaza ni o wulila kata Sheku Boranya so no fe Kaulak kata kati mi waliya noro la annana kana dogoke bla ka demuso umunyasi ta ka di Sheku Mansouri mo o bagina Sheku debite la no ye Sheku Abdul Jalil Haidara belebele o umunyasi fatura ka besando sungalo fanamo o do ami se wanjo la shukuna ka sele Allahu akbar ni ye fe kanu I kanu fe be fe baro de be nyanaje wala mbikuma noya ka fo ini che kunungo ika kanu na dorane be dawma silwa ka to baba sallallahu alaihi wasallam Mogote ikanu basara soro Mogote ikanu basara soro Nego mogote ikanu basara soro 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 minya yere dima idundo sara soro Mogote ikanu basara soro minya du sugundi ma idundo sara soro Mogote ikanu basara soro minya fari kolo dima idundo sara soro Mogote ikanu basara soro minye gele ya kuiko idundo sara soro Mogote ikanu basara soro minye de kumbe munyo idundo sara soro Mogote ikanu basara soro fila siri beke ne dunde sara soro Mogote ikanu basara soro siriki siribe dunde sara soro Mogote ikanu basara soro flake noro mane dunde sara soro Mogote ikanu basara soro e jama wane nale mo siribe Mogote ikanu basara soro wakari wolode ani mena tu wolodinga Mogote ikanu basara soro odili umude ne dunde sara soro Mogote ikanu basara soro adamani wakari dinga ne dunde sara soro Mogote ikanu basara soro wakari sidi kisiri bene bi baro de laiye Mogote ikanu basara soro shagi bramanya sikanu bane dunde sara soro Mogote ikanu basara soro nabi siri kimane dunde sara soro Mogote ikanu basara soro fatuma ka furu chana dunde sara soro Mogote ikanu basara soro amina ta furu kakile ne dunde sara soro Mogote ikanu basara soro kula kauga siriki ne dunde sara soro Mogote ikanu basara soro kudonga difendo e ofenti la kalife Mogote ikanu basara soro kudonga difendo e ofenti la kalife Mogote ikanu basara soro hey siriki ne dunde sara soro Mogote ikanu basara soro mogo mimi mogo tanga idundo sara soro Mogote ikanu basara soro mogo minye inni tanga idundo sara soro Mogote ikanu basara soro barika umaru ngasiriki fukande do Mogote ikanu basara soro iya siriki awele nubi siriki wele sigiri kono binanga mawele maduda kono binanga mawele
biti kono bi nanga mawele ayeto nga siriki siribe fo gabele nu nana boyeva kalande kono nana boyeva zigire kono nana boyeva dambele nu bi munu ke nati munu mokola ngolola di munu musulangolo ndena andi munu chebaji todela nati munu mori kolondela chamanye kamuri yake tokode kasoro mori yate tokoide asiriki imitake tokoide siriki yatake kewalede kewale nyumandigi hutarami kewale nyumandigi hudogo yara ni nyoro ni bifo siribe inde itugule nyengana koro mingo kushagi bura manya siko abangi na madina taibade asigi yoro de bena kaula kidema ni vila bebe senegali kono nana aleke bunyati ki shagi burahima mamuso aleni seri ni tuba somoko dube bora duba kelengono bunyati wolo fo ila bunyade ko bunyati bo fo ila bunyade ko alayo bunyade ni cheba indema chado tumi alakira kerefede kira kerefela kuma kala minumbe moshi kunta bo kuma dela moshi kunda bo mangutu dela wakira kanu kungeme kale dela bo shegi burama nyasi bora odela kumbi alakira de kerefela fukana se dugu kolominga no kera senegali kono nae shaga madu tijani kumana dondo ako baji dobi bo tijani akaula abina woyo iko baji bade anu anti soratu kuma kolokande abikene shaga madu tijani ko shagina kalande umbe yelmana tijani ya kalande umbe yelmana umbe dabena burama nya sika yes de ofravina baji bainye shagamadu tijani he baji minfo ofale na ngabura manya sika ninche ingera dolo minye anyene makagulu maduga nefa wa asale kwa kadulu te dufa bada asigira yoro mina kaulaka kojide kungeme ka yoro imine shagi bura manyasi e beredeta ale yaka tanga na beredeta abilala jamakulu nyedunu nyana be wari fale beji sumana ninga oda musodo ukuna sokoro ba uni finije madu shagi bura manyasi ni berededu atamana kasi kokojinde ma ale de yo de ayaka bereturu yoro mina akamisiri jwalembe yoro kelendela odo ya soro moko machayata alayo ke karamo gode alayo bunyake bura manyasi moride nu mi to kanyo zenge finyo zenge ala to godono ubafo ma ko to shilamudo odobaga masoro die kono kominya do ikobura manyasiwa washilamu tigide ya kelembe astaghfirullah tigide ya kelembe wangoda kama sirigi siribe ma dabele nuna na baro iye sigiri nuna na baro iye beiti kono na baro iye maduda kono na
na baro iye kanu minge ga kanu de flembulu mokoti kanu baga shi sara soro alati so ne ka segi sara soro alati so madugu koloko ka bari sa kanu sara ye feminye ne ka do ibi femindi kanu nyoma no bisiga kanu de sarandere ali bi yere kundi kanu nyoma ushiti sega kanu de sarabode nebi na barika da hikelempe fila uchela siriki siribe ne damele nuna na boyede nani nga jama kulu be na halenye kito mingera ningwe hisababu ye nani kito na lenye kana boye bi kito dikera ningwe hisababu ye mubarati bonya kateme kungoloka nyonde abikila banade foyiti bonya na sababu ye sababu fana dula dogoyate sababu fana duna dogoyate kasuma debi jikalanto bi ibadoko barama de wuni nyanje nyonde otise filata suma fe dabele nuna na boyeva ye dusugu kanu minge nuwe nena nakani kanu de diye bulu nena nakana ngali fasirikila kala de ungali fasirikila hanganu ngali fasirikila kambara kanyo ungali fasirikila kanga chide ungali fasirikila kanga gedo kali fasirikila nya kalifela ni gindo minye ala tede ala kira tede fa tede ulo fa utede ba utede bali masira kote wa amake iyere kama nya kalifela ni gindo mi wa gindo bi wele gindo yi wele chodi abi wele ko shagi burama nyaside abi wele ko shagi burama nyaside yes alede o gindo hembololade wanye kalifa kimani gindo minye o gindo de togoye burama nyasi o gindo de togoye burama nyasi o gindo de togoye burama nyasi netamele nuna na ofoyinyana ne yara kalifa alama alakana idanjira jihe kono alakana ikorobo basi made alakana ilagosi bagasi ma momami bido ikakabo ni mabuto chiasiraka alaki kisi alaki tangote jela mogoluma alakana ange ye go flaminye juguma ye alaka ngishi oye go fladema ga ye go flami mange mahabaye ala kuno go yanni awube sirigi siribe ka foli kando ala ki sara dugu koloko ka ala ki sara segunu yafo ala kana toro were kila bindu sugungu mafamo bindu sugu kanu valeri do oye siriki ala ngalote ikanu basara soro nebo mo she ikanu basara soro mote ikanu basara soro Seydou Bambera bismillah non era un an 2006 mais on est plus mais il y a wati kelen de kono Allah siga fe 2006 Allah wa 2007 no te amanyo yo ko fato ni ma ke bi termizo ni fen Allah te amanyo yo ko siga ta Allahu akbar
ajara ye ngani jara ye ko nyana ma ala kan to nyom ala ga jigiyo bo kuma on te kuma kala an sa kuma o an ka ba te kuma dan ko ne fulle ajara ye dora ba mo be tufo ajara ye on fe nana inshallah bo mo be fo ko nya ko ne manto ala ka ni merci amina be juma ala ka do be tu amina rabbi ambe ka va be nyom bulu nala so medda inshallah Sirbe bismillah o sigi rabbi barka ajaram tiam vraiment ala ki sana ya bon na fo fulle jala kanu wasala ne be mais c'est vrai comme ay ñon don ta c'est na la sonna ba te meni be ka do na te foye quoi ba ñon don de ha ga ni be ni che kunu ko te fo ni quoi ba de na ko chama be sigato wala mo konta na no apo na ma fa na la sonna inshallah ajara ye era isi yoro jume ne o mbimbe ba mo ko di sisa ko so ika chetergata baya madige okay ni tara utu da nyamana ye no ati abo ko kuma manjaw na ale kala nge nyope de lekin to sa da fe sim awe we ale ko mekla an bi sigi nyo he classe ko Allah wa ni ale classe nyo fe sim ya ba ya so ne kumbe kana abo Allah wa nyo de sigata asada ga yoro kaba ko bale mama kana na yoro na barka do ila sigata wallahi mal jama de ne ka modiri malum jema ma ay madam jem way malum jema awo modiri jem mi kada fi kalma mi awo ablay turi wala modiri ne ka ablay jema ay ablay jem obe ablay de ta ablay jema amo ko sansi ala kana danga de kunda amin ya rabbi munun ta glala ka ba pe ala ko sababu amin ya rabbi ala ko ka ala ka sallallahu alaihi wasallam no ibsa siga me photo tan na o de bashi fayta la fla ma kuma ya ala ka mo ko remercier donc anya kanu kana anya dai ka anya ka de ma be ameka bamanga do fi ni chekungo awo kungo mato mami mona biti to tiki ko na ala ka je inshallah senna wala mesra ni donc de bina turu che no ba mesra ni mesra dira aba so na turu che okay mashfeta ala ya ala kan tono ala kan jigyo na ko da men da jala ni hakene basta Konate. Siribe. Ah non, Siribe ko konate. Ay ngo konate mangami. Oh.